kuma wa kuma kan do akoro Mali an b'aw bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ye Segou sira la an bara sila jury chercheur Damangile Jawara page kan très riche an ɲɛ bɛ car la an bara an ka car ninnu fɛn fɔlɔ an balimaw bɛ bɛna kuma ɲɛfɔ car minnu attaquera Segou sira la car fila u ye ninnu attaqué an yɛrɛ filɛ lieu la sisan car ninnu filɛ nin donc a nin attaqué kɛra mɔgɔw bɛ yan car kɔnɔ mɔgɔw dɔw bɛ yan ko in kɛra cogo min na donc an ɲɛ bɛ la baganw ni minɛn minnu bɛ car kɔnɔ car y'a bɛɛ fɛ d'accord an bɛ na Nous sarara. Donc voilà, amara an mama a ko yɛrɛ kɛra cogo tɔgɔ ni jɔ E cheval. E cheval ne jɔ dɔn mi kan kɔrɔ a y'a kɛ to sa awɔ awɔ mi kan kɔrɔ ta wa pour que awɔ ne b'o jɔli la awɔ u ko ka mobili kɛ ka u ye lajɔ cogo di ni marifa u ye ne lajɔ ni tɔgɔsi awɔ donc en même temps u ye marifa bɔ awɔ donc u ye ne lajɔ ko ne ka mobili kɛ ka sira tigɛ awɔ an kɛlen ka mobili kɛ ka sira tigɛ so awɔ donc ko ka mobili faga awɔ ne ko mobili se ka faga n ko fo mobili ka faga kɔfɛ awɔ karamɔgɔkɛ jiginna ka taa mobili faga kɔfɛ donc u wulila u ye marifaw ci ci k'an bɛɛ ka jigin fini nasugu jumɛn b'u la bon tenue civile de b'u la awɔ u b'a fɔ ko sergent awɔ bon y'an minɛ u y'an bɛɛ jigin ten awɔ k'an lada donc maa ninnu mɔgɔ nasugu jumɛn e yɛrɛ ka ye cogo la mɔgɔ nasugu jumɛn i b'a fɔ dɔ bɛ a bɛ filakan fɔ dɔ bɛ a bɛ kabakan fɔ bon mɔgɔ suguya bɛɛ dɔɔnin b'a la quoi ils étaient nombreux u ka ca u mɔgɔ mugan bɔ awɔ donc an b'o dali la bon ni mobili bɔra tourna la ka na o fana nana bali awɔ o y'a sɔrɔ an kɛlen ka sira tigɛ ale ye ne gosi ka jigin donc mobili nalen jɔlen sɔrɔ fiɲɛdela de o ye gosi ka jigin o ye ne gosi ka jigin an bɛɛ jigin aw bɛɛ jiginna ɲɔgɔn fɛ an ɲɛ b'a la minɛn caman tiɲɛna ko in na mais est-ce que o ye wari minɛ a la ou bien u y'an ka wari bɛɛ minɛ ani ɲɔgɔn u y'an ka wari n'an ka telefɔni bɛɛ minɛ Mɔgɔ ma bana. ah d'accord bana léger dɔrɔn de kɛra d'accord OK. OK, an balimaw a yɛrɛ bɔra k'a ye car de attaquera an ko car dɔ attaquera a kɛra kunun sufɛ Segou sira kan voilà donc an bɛ bagan dɔw sara dɔw ka wari minɛl'u la est-ce que vous voyez donc comme an bɛ car kɔnɔ an ka kan ka taa an b'a tigɛ OK donc awɔ explication di sa i ta tigɛ o jɔ n ka Damangile kuma voilà an balimaw aw bɔra k'a ye Tawuba lajɛrɛ fɛnɛ awɔ kɔrɔ voilà Segou an bɛnna attaque ma sisan donc u ka kuma fɔli la ko mɔgɔ minnu attaque k'a bɛ mɔgɔ mugan bɔ marifaw de y'u bolo a ko ninnu fɛnɛ ye banniw ye ne ka faamu kuma in fɔcogo la ninnu tɛ to an tɛ ale gazi ninnu ye banniw ye minnu bɛ sira tigɛ a ko baara kɛ ne ka faamu la dɛ mɔgɔw ka explication la o yɛrɛ ka fɔ la siratigɛlaw de don ninnu ye banniw ye ko dɔw yɛrɛ b'a ko sari banniw don voilà ninnu ye banniw de ye olu ye sira tigɛ dɔw yɛrɛ y'a ye k'u ye mɔgɔw ka nafolo kɔni bɛɛ minɛ mais mɔgɔ ma sa ça ma bɔ a la ko blessure légère dɔ de kɛra parce que mɔbili fila nana baganw caman ani tiɲɛ mobili ninnu tiɲɛna fɛnɛ dɛ sisan an bɛ mun ɲini Mali autorités fɛ Segou sira in a bɛ ka kɛ problème ye parce que hali siɲɛ laban na an bɔra yan nɔ an y'a mɛn ko attaque kɛra o yɛrɛ kɛra sababu ye an ka kan ka baliya bon sira in ça devient de plus en plus dangereux donc Mali autorités Damangile Amarasi la o bɛ wele da kɛ Segou sira u k'a essayer ka patrouille k'a kan ka to ka kɔnbaw bila a kan surtout k'a ka vitre da yan b'a la ka n'a sɔgɔmada yan b'a la parce que attaque ninnu caman bɛ kɛ o waati de quoi donc maliyɛnw ni maliyɛnw fana ta fɛ Bamakɔ an bɛ dugawu k'an ye donc an bɛnna ni coalition ye car fila o fɔlɔ jɔ k'o karaki filanan nana o yɛrɛ ɲinitɔ o donna fɔlɔ la baganw sara olu ka nafolo bɛɛ lajɛlen minɛ la nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye donc vraiment an b'a dɔn k'a fɔ sira in a bɛna fɔ kungo kɔnɔna ka ca la kosɛbɛ quoi c'est pas trop fréquenté surtout n'i bɔra Segou ani Kɔnɔbugu pratiquement 75 kilomètres o b'o t'olu ni ɲɔgɔn cɛ et n'i sera Kɔnɔbugu sisan dɔrɔn à peine 15 kilomètres à 20 kilomètres i bɛ se Marakamu après ani Fana bon poste yɛrɛ attaquera Bamakɔ Zatirila poste yɛrɛ attaquera donc la route de Segou
en tant que mot, c'est trop dangereux et c'est inquiétant. Très inquiétant. Donc, transition pour les autorités militaires ou les civils. Donc, les informations qu'on avait sur les suspects, numéro vert ou les faux numéro vert rapidement pour que les informer. Bon, population nous met Segou ni dans notre là. Jamagile, au lieu de quand tout cas tu te n'as pas nous taquer durant même tout qu'on a là, avec combien de là. Donc nous les pas que au moment famille, numéro vert nous ne pas mis na mais avec sur internet tout cas, amara c'est la plaque page quand. Jamagile fera plaque la média TV page quand. Donc amani na ba on est partager tout ça d'accord ça mais donc on a voulu parce que sécurité planée en bas la télé du Robala, les mots me c'est la comment, les mots c'est la couleur c'est la oui. Donc, quand il y a des problèmes, on a bien pour la taille, ça va me donner un bon exemple. Il faut les balles après, les balles, les balles. C'est la vérité parce qu'il y a rien de pas d'eau, de awo donc ama kanga na jihadisi fo kanga fo terroriste ese abo bandu awo Donc,